galon di se ga tieme tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la galon di se ga tieme tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la galon di se ga tieme tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la na mara shikolo bawo tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la sara ga jugu bomori tenya wele la Ambalma Shirifla TV la jeba uombo funi Islamia ka folie no ala ka kishina ka hinena ka barika ala ko keka ani au bela jele nabo kira sumo ba fu ko kuma kan konnala ko ala ka maka kula nyenemaya mami yunu ye aunga kula nyenemaya ni kuma ntukunyali hukumu konnala jamiyatu ansar dinil islami ulube jinya fa ulube kira sumo ka kena usigi ameminga kene watu lani tumaina oye al-imam Ali alayhi salam Jamiat Ansar Dini Islami uka komite mi garanti bugula kaufeno nere koro keren nyala uluye wajulu kene basigi senka Imam Ali tola akera karidon ka ben janvier kalo kle temps ani konontoma samba fla ani muwa ani duru sigida maw bela jelen tume akeneka adine nyamo akula ben bawo atonyamo baraw sigilen senga Musa Konate ni ale garanti bugu komite nyamoy Kajatu Kulubali Muso Togola Al-Hassan Sampana Shifina Togola Khalifa Sangare Komin Seng Ansar Togola Fukatase Anga Shirif Kema Yaya Haidara Anga Shirifu Togola Uli Ukaniso Diaira Nini Kene Sigili Anga Jangulame Kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Okofe ambe na baka bela jelemfo ambe kenaba kanshina noye Sayyidina Ali ka anniversaire ola amba fo alakani sigi nyona chaya anga shifu bonfe kenaka ambi noye ya Haidara anaka deba anamba olumbe kenaso okofe ambe wajibigala refo noye Adam nu Jawara oni ya shaflala ya no kabeni ndoyi nyoma ola amba foko alaka siguja alaka ne sabati ambe na barabe fo ansi nyoma mbi no noye dumunu bankere fe ambu fo amba fo magam beto fi no na mabe mu ambi ya fadiri olufe okofe ambanga shiruka fo noye imamiye ale kene ayato ambulu ka ambuya ka wale mando ayaka chidem blaga na kene ka ya ko Qur'an na kanganga bo group kan ka ile msrita kan ola anya ala famina ka ne faye ko ali baraji ani wale mando masam ya be don yira ana alaka here kene ni au bela jeni wote mani wa mankara mo fo ashedi Sherif Usman Madani Haidara sabunyuma ankara mo de kera ni sabunyuma yi anga do ko an kundige Muhammadu yarabe a Haidara la mare do ka Sayyidina Ali do Haidara do akira so ko bela jendo Haidara de sabuyo fo anyana ni garane bu ko ye Sayyidina Ali ka kenesiri asigira sigi kuna amina baka bela jani fo munu mora komite jawna ani yoro suru mogo choni muso ani demsene makoroba ame bela jani fo o ko fe ambanga nyamogo fo sirifu beya anga fo lebuye alaka here ka nawye kene alaka sigi herela ka wule herela o ko fe ambanga wajle karamogo era fo no ye karamogo nu Jawaraye alhamdulillah aka cha angar segwe doa aledela chena ane garani bu ko nyon fam kuma fo chogo nyuma alaka nogoyaye ka me ka barake nayi alako nogoya mbela janye shiba bonya kama sol ala rasul wa barakatuhu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ansigira herala alaka wili herala anna kunye ahlul baitu minun koyi amajin alafe alaka sayase amma kasoro ambo kanuka olambe kumani maminu toye groupement jeunesse
ani ansaru zenesi ani izima yere ina fo anga secrétaire ya fo chwami nunu sabab bela jelen tugulen be nyongon fe dina barala jamana ngona ya asigi kuye mi basigi ni kambe o bisaga do islambo ni nyongon che chwaya mina ni groupement zenesi laje ibna soro sufiya tasira bela jelen ba akonnana qadiriya shazaliya tijaniya ansaru minum fana association do nim bela jelen jeli do ninga fara nyongon ka minunga hakilla ekele mawludu kola minunga hakilla ekele kaburu yazura kola minunga hakilla ekele makanga mabunya makafsani mai ulu dama dama farale nyonga ko ammo ke udina dona ni tasira korale mi wala sako nyana maya ulu bela jelen farale nyonga o groupe mazenesi konnana o ansaru zenesi fana alhamdulillah ko anfauna ambau jama ulu yuninu kan nafludi asayidi sharif usman madani haydarama ko ba ademe ko o seko da majirala o demsenu minum fana tugulendu nofe ulu fana ko ni ala sonama an fana ban senda an fawni an baw sena nona o ni yo ulu fana ka fodi kan izima fana ale fana mal islam be abbe tabul ma wa tabulula iyo wahabiya yo iyo sunnama yo iyo shia yo nimbela jeli zenu farle nyonga demsenu farle nyonga ninga o ga jamana deme ni islam be to yi ansigira herela ya rabbi ala ka wuli herela ala ka islamiya deme ala ka yere ka dum be way ambe do kan kram moy asir shiru usman madan haidara sijan kenen la banguñ mambe ala blo ya rabbi ala ko danama ala kana namalu ala kana nalabla ala ka do an jugu bela jemse kirana sumo kama soli ala rasulullah namura ambe na ba bela jeni fo cheni muso demsen mo goroba commune biro togola commune bela jeni togola ka ambala ko fu ka kramo fu anga shirku be kene kono ambu fu namura ambe grand bu comité refu akani hakna lalla singa ka duwo ku ye mo ka hakna nu kan na bulu dunala ka nyine ala fe ala ka ke dalu ya nu bulu la ra jodu we kene min sigi chamin togola no sena li anaka kam sena li mi mone bo dinela ka mone bo islamela ka tla ka mone bo kirala ni anina kan na vului naka chefariya anaka doni ola ni kene sigira o togola onaka kan amba nyine ala fe karamo kam mi mena wadlike no yi jawaray abena mi fo ala ka nen sabati abena mi fo an yere ka lame ka barake nay amba nyine ala fe ala ko nogani barakatu anti la herela ala kan shehera amma nga kuma yendem ne ni foli ni wala ni man doy garanti pour communauté ou le comité ambo fo wala ni man don kana on machine na so moy kana zi keneka mi kuna jakene kana zi keneka mi kota kene vraiment ambo fo usal ale bon ko tinyame ko en ko gonduru isem bala be duma aso nyuma ko ya nshikwe Sherif Usman Madan Haidara ale de ya kono je anye ama foi do ko ako ale kele na ma dese ale jine ta ale kele dai aselo mo mo mission ka lane ayi mission da ayema ano obe kata kuna jasraka amo sababu nyuma amafu nyorena alaka shidi ama alaka kenaya di ama ako alaka barga bala ako alaka sabati ni yen nyoma na sira nyuma mene jugu wule bujo ama ni alafe ajugu alaku dese jugu foroye bana alaka kishuma minungu di nye utisi utijo ako anyu kunya di alama rabbi alaka fenda ko ngum wona na sifendo ma ngina alafe alika kene alaka heredi ambela jelen o temelen kofe anga shuwa julukela o tuyi ankramo Adam Nuhu Jawarai ni aliti maduguli ayi walandan na fama min di ama anga je anga alelame sisa
sigi kun ye min ye o de ye Seydina Ali ye Garantigi bugukaw olu de ye nin kɛnɛ in labɛn ko ka kira ka denbaya ko fɔ ko ka kira ka denbaya bonya yira kira ye fɛn min hami ni mɔgɔw ma kira tɔ a danbe la a kalifa in na aw filɛ k'o kalifa in de lakɔlɔsi Jamiyatu Ansarudini Garantigi bugu kɔnɔ nin ye olu de ka labɛn ye Ansaru k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka sirifi kanu na aw ka diinɛ kanu na aw ka sirifi bonya la aw ka mɔgɔ yɛrɛ bonyali la nin ye jɛkulu ye jɛkulu min a denw b'u yɛrɛ kalama nin ye jɛkulu ye lamɔ jɛkulu don nin ye jɛkulu ye jɛkulu min ye ɲɛtaga jɛkulu ye Jamiyatu Ansarudini an farala ɲɔgɔn kan komu ka diinɛ bɔ fasa minan kɔnɔ ka diinɛ sigi a bonya minan kɔnɔ a lasili yɛrɛ kan ka diinɛ bɔ tɛgɛ jan na sigi ka kɛ ka silamɛw yɛrɛ makɔnɔ k'u bɛna dɔn kɛ diɲɛ kɔnɔ jɛkulu min y'o yira diinɛ tɔgɔla silamɛya diinɛ tɔgɔla anw don Jamiyatu Ansarudini nin jɛkulu in an ma don a la an yɛrɛ ɲinama an sunɔgɔbaatɔ ma na an kununnen an ɲɛ yɛlɛnnen an ma jagoya ka don jɛkulu in na wa an ma nɛgɛ den kɛrɛfɛ ko la ka gazuwili fikiri k'an na n'a bɛ fɔ o ma ko lavage de cerveau k'an nɛgɛ an ka bali k'an yɛrɛ ye jɛkulu kɔnɔ a ma kɛ ten an ye cɛkɔrɔba dɔ de lamɛn cɛkɔrɔba min a bi a yɛrɛ kalama il est très civilisé cɛkɔrɔba in kɔnɔ jɛlen don a ŋaniya ka ɲi diinɛ faamu bɛ a la an y'o de ka laselikan lamɛn k'a dɔn ko ni maa tugura nin kɔ k'a ka ladilikanw labato i bɛ balo diɲɛlatigɛ la yan i kunkɔrɔtalen hali n'a sɔrɔla i balo ye bu ye i jigi ka ɲi n'i binna don min na i bɛ alijinɛ sɔrɔ an tugura cɛkɔrɔba in na o de kama an ma jɛ ko an bɛ kɛ waritigi ye o de y'an tɔgɔ sɛbɛn komite in na ko an bɛ komite in na balo ka sous-section na balo ka section na balo ka national la balo n'an ni a n'an ka nafolo ye an ma na ko tɔn in k'an balo an ma na ko tɔn in k'an kɛ fɛn ye nin diɲɛlatigɛ in na e bɛ fɛn min faamu diɲɛlatigɛ jɔyɔrɔnin ninnu na non an nana de k'an bɛ komite in ni sous-section ni section national et international k'a labalo a k'a seyɔrɔ sɔrɔ yanni anw ka ninakili bin don cɛ nin ye jɛkulu ye jɛkulu min a ka sanu sabu a denw ka sanu nin ye jɛkulu ye a ka sanu sabu jɛkulu karamɔgɔ ka sanu nin ye jɛkulu ye a dayɛlɛnnen don bɛɛ ye jɔnni min b'a fɛ ka ɲa duguduguma ko t'a kɔnɔ denkɛrɛfɛ ko t'a kɔnɔ politiki tɔn tɛ siya woloma tɔn tɛ foyi tɛ jɛkulu in kɔnɔ min tɛ se k'a lakali suguba kɔnɔ nka a ka kan jɛkulu denw ka ko ka ɲi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nin ye bonya jɛkulu ye nin ye kɔrɔta jɛkulu ye diinɛ tɔgɔla diinɛ kɔrɔtali kama nin jɛkulu in de bɛ ka nini k'u buruja ka nkalonjugu ta ka da u la nka o ma foyi bali u ka ɲɛtaga la nin jɛkulu in ale de bɛ k'a den bila kunkɔrɔta minan kɔnɔ k'a den lawasa k'a jugu bila kamanagan minan kɔnɔ k'a jugu malo sanga ani waati ni an kɛwale ɲuman ye nin jɛkulu in kɛwale o de bɛ ka diinɛ wɛrɛ maaw bila u ka tuubi ka b'u ka baara in na ka na don silamɛya diinɛ la nin jɛkulu in weledakan cogo ɲuman kama Jamiyatu Ansarudini
nin jɛkulu in anw bɛ hɛrɛ de kɛ sigida ye ani sigida denw ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ sigida kan ani sigida denw hakili sigi kɔnɔ bonya kɔnɔ al ansariya sharafun wa saada ansaruya bonya do kunanja do ni i yɛrɛ ye k'i ye nin jɛkulu in den ye ala fo ala de nɛɛmana i kan k'i kɔ disi fɛrɛ jɛkulu in ye nin jɛkulu in ɲɛmɔgɔ bi an na sabu jama ɲɛmɔgɔntan o ye setanɛ jama ye kɔsɛmɛyɔrɔ bi anw na kunkolo kalifayɔrɔ bi anw na an bɛ min lamɛn anw ka kɔsɛmɛyɔrɔ ye cɛkɔrɔba ɲuman ye cɛfin nɔrɔma cɛ min ka fin a farikolo la a dusukun jɛlen do ka tɛmɛ jɛya kan a ŋaniya ka sanu ka tɛmɛ sanuya kan kɔsɛmɛyɔrɔ ɲuman do al-murshidul jawadi laselikɛla fonisere cɛkɔrɔba min ye silamɛya doni a kɔ a disi la gɛlɛya kɔnɔ ani nɔgɔya kɔnɔ cɛkɔrɔba min laɲinina kabini kunu ko fo an ka a nege bɔ maaw la n'o ye dɔ fara mɔgɔw ka kanu kan ka ɲɛsin a ma galon dara cɛkɔrɔba min na galon na n'i y'a da kulu kan a bɛ kulu yele cɛkɔrɔba min sabalila fo sabali y'a dɔn k'a sabalila nin waati in Seydina Ali ko don kuranɛ farikololama cɛ min bɛ avansi la a ka waati ɲɛ al-maktabatul mashiya bibliothéque taamatɔ a Seyidu Sharif Usman Madani Haidara an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn a ɲɛna anw ma ala ka ɲama a y'an kunkɔrɔta ala k'a kunkɔrɔta a y'an kɛ maabaw y'an ka sigidaw la cɛbɛ ni kanbɛn ala k'a sabati a ka du kɔnɔ an yɛrɛ dama ala k'an kanbɛn ala k'an cɛbɛn ala k'an fanga se ala ka barika don ansaruya la ala ka barika don ansaru la ala k'an balo an ansarulama ala k'an fatu an ansarulama ala kan'an kɛ ansaru kɔrɔ ye ala kiranna so bonya kama sallu ala mustafa wa alihi an b'a ka golokansigi fo shabihu abihi masilu abihi fata tamani aku madani saadu abihi Seyidu Sharif Ahmad Tijani Haidara ale de kaidu general ye funankɛ sanuma an b'a fo a n'a balimaw ko ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala ka segin n'a ɲuman ye a n'a dɔgɔkɛw ka segin n'u ɲuman ye ka na an ɲuman sɔrɔ ala kira na so bonya kama sallu ala mustafa wa alihi shina an sigira ka ala barikada atahaddusu ani ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun kasigi ka ala ta'ala ka nema ka barikada ka ala ta'ala ka nema kofo o ye ala barikada di k'i ɲɛtugu ala ka nɛɛma kan k'i ɲɛtugu ala ka bonya kan i n'a fɔ ala ma nɛɛma k'i ye k'i ban k'a barikada o ye fitiri waleya de ye ala k'an kisi ka bɔ o ma nin ye ala barikada kɛnɛ ye kɛnɛ min sigira ala kira ka denbaya tɔgɔ la Seydina Aliyu karramallahu wajihahu ala ye cɛ min ɲɛda bonya ni kɛnɛ sigira Ali tɔgɔ la a dɔn ko Ali kelen tina a tina k'a furumuso to n'o ye Fatimatu Zahara ye Zaharaw tina k'a denw to ni o ye Al-Hasan Al-Husaini Seydina Ali ani a denw bɛna ni kɛnɛ in kɔnɔ Seydina Ali a n'a balimakɛ bɛna Muhammadul Mustafa o tuma an ka kɛnɛ nɔrɔyalen don ni sirifiw ye ni kira jeliw ye ka tila k'u kanubaw Abu Zaril Gifari Salmani Farisi Musa bun Umeiru u bɛ an fɛ kɛnɛ in kɔnɔ
anga délégation Imam Ali ala sago jama sago u ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'u bisimila maraka muso faama tanti Jara Tunkara a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ kɔnɔ o la kɛnɛ in nin ye wajibi de ye silamɛya kɔnɔ silamɛw kan u ka nin kɛnɛ sigi sabu kira ka denbaya valeri bɛna yira ka sɔrɔ u valeriselen don ka kɔrɔ sirifuw bonyali o ye jagoya de ye diinɛ kɔnɔ diinɛ ma kan silamɛya diinɛ Seydina Ali ko a ka kumasen dɔ kɔnɔ a ko as'adu nasi man arafa fadlana wa amila bima ilayhi ladayna a ko i ka dɔn adamadenw na hɔrɔn adamadenw na maa ɲuman maa kunnandi k'o de ye maa ye maa min ye an kira somɔgɔw ka valeri dɔn k'i yɛrɛ surunya Ala la ni an ye k'anw ka kanu k'a kɛ kanu jɛlen ye nafigiya tɛ kanu min na ka tila ka baara kɛ baara la an y'a wele ka taa baara min ma a y'i ɲɛsin o baara ma wantaha amma anhu nahayna a tigilama ye yɛrɛ bali ka bɔ fɛn waleyali ma an y'a bali ka bɔ fɛn min kɛli ma fazaka minna ko tigilamaw o ye an kira somɔgɔw dɔ ye wa huwa fi daril makami ma'ana ko lahara jɔ don so min ye so kɔrɔtalen ye n'o ye alijinɛ yɔrɔ kɔrɔtalen ye k'o tigi faralen bɛ an kira somɔgɔw kan nin ye Seydina Ali mankan ye o tuma an k'a dɔn ko an bɛ kɛnɛba kan kɛnɛ min sigira Ali tɔgɔ la ni Ali ale de bangera ka bɛn arajaba kalo o tile 13 ma alikaba kɔnɔ huwa alwalidu lezi wulida fi jawfil kaaba ale de ye den kelen ye Ala ka latigɛ kɔnɔ Ala ka ɲɛma kɔnɔ Ala ka fonisereya kɔnɔ Ala ka kabako kɔnɔ a n'a ka bonya kɔnɔ min bangera alikaba kɔnɔ Ala ye cɛ min ɲɛda bonya ka bɔ boli batoli ma Ali Ala kira ko ale de ka hakɛ la ana darul hikmati wa aliyu babuha ko ale kira k'ale de ye kodɔn so ye ko Ali ye kodɔn bulonda ye Mustafa ko ten ana mizanul ilmi wa aliyu kafatahu ko ale kira k'ale de ye dɔnni balance ye ko Ali ye lɛfɛ min bɛ sigi balance kan walasa fɛnw poids ka se ka dɔn ko Ali de y'o ye Mustafa ko ten Aliyu aki minni ko Ali y'ale balimakɛ de ye a bɔra ale Muhamadu la wa ana min aliyi ko ne yɛrɛ kira bɔra Ali de la fa huwa babu ilmi ko Ali de ye ale ka dɔnni bulonda ye nin ye Muhamadu kotigi nin y'a kɛtɔ ye ka Ali mankutu o la Ali n'i y'a lajɛ mankutu yɔrɔ caman de fɔra a ma Muhamadu fɛ Ali valeri a k'i bɔ dɔrɔn ko kira dɔgɔkɛ don kira ye den min lamɔ a ka du kɔnɔ a k'i bɔ dɔrɔn ko kira denmuso cɛ don denmuso min a kun tɛ se ka furu mɔgɔ si ma ni Ali tɛ denmuso min kira ko n farikolo dɔ don n'a ladimina i ye ne kira ladimi n'i ye Fatumata la nisɔndiya i ye ne kira la nisɔndiya o furula Ali de ma
Ali de tɛ se ka ɲɛfɔ fiyewu f'i ka Fatumata fɔ wa Fatumata yɛrɛ de tɛ se ka fɔ fiyewu f'i ka Ali fɔ ɲɛ finman n'a jɛman don dɔ tɛ se ka bɔ dɔ la ni maa min mago jɔra ɲɛkisɛ finman n'a jɛman na k'i b'a bɔ ɲɔgɔn na i jɔra ɲɛ cili kan o la silamɛw Muhammadul Mustafa a ko Ali ya Ali la yabghuduka mu'minun wala yuhibbuka munafiqun ako Ali ko mu'mini silamɛ limaniya jontigi ko te e Ali juguya fiyew ni an kɛra Ali kanubaw ye an ka dɔn an ye mu'miniw de ko wala yuhibbuka munafiqun ko Ali ko nafiki t'i fɛ fiyew kabini kunu fo bi kira de ye nin fɔ Ali valeur la a ko ya Ali harbuka harbi ko Ali e kɛlɛli o ye ne kira kɛlɛli ye ni maa min b'a fɛ ka ne kira kɛlɛ indirectement a bɛ Ali de kɛlɛ komi a tɛ se k'i kɔgɔ da ne la directi a b'i ɲɛsin Ali ma ka Ali kɛlɛ wa salmika ya Ali salmi ko Ali e la kisili e la bonyali e la tangali o ye ne kira la kisili ye o ye ne kira bonyali ye o ye ne kira tangali ye Muhammadul Mustafa ale de bi ka kuma Ali ko la tan a ko Allahumma wali man walahu Muhammadu de bɛ ka dugawu kɛ ko Ala maa place tigiya maa jɔyɔrɔ tigiya maa min ye Ali ka jɔyɔrɔ di Ali ma wa adi man adahu a ko Ala maa juguya maa min ye Ali juguya Muhammadul Mustafa allazi kana bayna an-nasi rajulan wa bayna ar-rijali batolan wa bayna al-abtali masalan muallimul insaniya Mustafa ale min kɛra mɔgɔw cɛla cɛ ye cɛw cɛla kangara don kangaraw cɛla misaliya ta yɔrɔ don adamadenya karamɔgɔ ale de bɛ ka kuma Ali valeur la a ko ya Ali aw minnu filɛ ka Ali kɛnɛ sigi diɲɛ kɔnɔ k'aw nisɔndiya aw minnu filɛ Ali ko la nin k'aw nisɔndiya Ala kira y'aw valeur fɔ k'aw ka bonya fɔ aw minnu bɛ ka kɛnɛ sigi ko Seydina Ali ka bangeli Ala kira y'aw valeur fɔ aw k'a dɔn aw ye adamaden halalaw de ye Mustafa ko ten a ko ya Ali shi'atuka humul faizuna yawmal qiyamati a ko Ali e dɛmɛbaw e bonyabaw e valeur yirabaw minnu bɛ kɛnɛ sigi k'e kofɔ ko olu de ye maaw ye minnu bɛna niyɔrɔ sɔrɔ lahara jɔ don ne Muhammadu mankan ye aw mankutu la a ko faman ahana wahidan minhum fakad ahanaka a ko Ali minnu filɛ ka kɛnɛ sigi e tɔgɔ la nin ye diɲɛ kɔnɔ ko ni maa min y'a da mɛru bɔ ninnu dɔ la kelen na ko ni maa min ye ninnu dɔ la kelen jaga ni maa min ye ninnu dɔ la kelen kɔrɔfɔ k'o dɔgɔya k'a tigi ye Ali de dɔgɔya wa man ahanaka fakad ahanani ko ni maa min ye e Ali dɔgɔya k'i ye ne kira de dɔgɔya wa man ahanani adkalahu Allahu nara jahannama khalidan fiha wa bi'sal masiri ko ni maa min ye ne kira dɔgɔya Ala Ta'ala bi o tigila maa don jahannama tasuma kɔnɔ a dumele a kɔnɔ wa taayɔrɔ cɛjuguyara a ye Ala tanu a ka Ala wale ɲuman dɔn Ala sɔnna k'aw bonya aw ɲɛsinna Ali ko ma ka Ali valeur fɔ ka sɔrɔ valeur bi Ali la o ka kɛ bonya ye ka da aw yɛrɛ kan nka aw k'a dɔn ko maa dɔw ye Ali kanu ka kɔn aw ɲɛ aw ka kanu in ma se olu ta ma fɔlɔ nka aw filɛ ka diya min sɔrɔ Ali ko la olu ma o sɔrɔ fitinɛ bonya kojugu fɛ maa dɔw ye Ali y'u ɲɛ la Ali kanu b'u la u ma se k'a yira bamuru da b'u kan kan nka Ala barika la
aw be kɛnɛ sigi ka financer maaw bɛna aw ka invitation na a bɛ dumuni tobi ko Seydina Ali bangera a k'a dɔn ko o ye bonya de fɛnɛ ye Ala ye min kɛ aw ye dɔw ma nin sɔrɔ foyi tɛ fɔ aw ma bi k'aw jaha k'aw neni k'aw buruja a y'o mu a tɔgɔ la ka taa o bi nɔkɔrɔ de la Imamu Shafi ka kalandenw sera a ma ko Imamu Shafi ko e bɛ ka neni kuma jugu bɛ ka fɔ i ma nkalon bɛ ka ta ka da i la i tɛ kuma mun na a ko n bɛ mun fɔ ni wulu ye ne kin a bɛ fɔ ko wulu ye Shafi kin nka ni ne Shafi ye n dabiri wulu la k'a kin a tɛ fɔ bilen ko wulu ye Shafi kin dɛ a bɛ fɔ de ko Shafi ye wulu kin a ye kun n'aw yɛrɛ ye wara tɛ jigin ka na wuluw ka baro la a y'aw sɔgɔ a yɛrɛ la sirifi kanu Seydina Ali ko ten ko n'i k'i b'an somɔgɔ kira somɔgɔw fɛ k'i k'i labɛn fantanya kama sabu min b'i bolo i ta tɛ a bɛɛ bɛ sirifiw ka disposition na i farikolo i ka dɔnni i ka ninakili a bɛɛ ye sirifiw ta ye i b'i ta de bila ka sirifiw ta kɛ sirifi kanu ma nɔgɔn dɛ kuma bɛɛ bɛ fɔ an ma nka an dɛmɛ ni o bɛɛ ye dɔw fagara de kira ka denbaya Useyini kunkolo tigɛra Ali bugɔra ni bamuru ye pɔsinɛ kɛra Hasani kɔnɔ Fatumata seginna Ala ka hinɛ la a hujunulen nin bɛɛ kɛra jɔnw fɛ Ala kira ye eriyon kɛ ka minnu yira ko a y'a janto n ka denbaya la n bi aw ma ni ne ka denbaya ye siɲɛ 3 lahara n bɛna n ka denbaya ɲininkali kɛ aw la nin eriyon kɛra maa minnu ɲɛna olu dɔw de tilala ka cercle former ka ninnu latunu kelen kelen wa u kanuba sɛbɛ caman de fagara u nɔfɛ wa u kanuba sɛbɛ caman de balolen filɛ nin ye diɲɛ kɔnɔ an kunkɔrɔtalen don n'an jogo n'an kɛwale ye o de ye bonya ye ka bamuru d'an kan k'an faga o tɛ se ye an nɛni tɛ se ye an bɛ min na an ka Ala sɔrɔ o kan o de y'an ka se ye Mustafa ko ten kisi ani nɛɛma bi a ma a ko ya Ali anta minni a ko Ali a dɔn e bɔra ne kira de la wa ana minka a ko ne yɛrɛ kira bɔra e de la ruhuka min ruhi a ko Ali e ni a bɔra ne kira ni de la wa e dali bɔgɔ o bɔra ne kira dali bɔgɔ de la wa i ka jamakulu olu dara ka bɔ anw ne Ali ne kira ni e Ali an dali bɔgɔ fasamantiya tɔ de la k'a dɔn an minnu filɛ ka Ali kanu ko an bɔgɔ ta yɔrɔ ni kira ni Ali bɔgɔ ta yɔrɔ o de kɛra bɔgɔ ta yɔrɔ kelen ye arabuw kun b'u den ka halalaya dɔn de n'i y'a yira den fitinin n'i y'a yira Ali yira la k'i bɛ nin cɛ in fɛ wa ni halala don a b'a fɔ n b'a fɛ ni den bana ka kuma walima a ko n ti Ali fɛ a dɔn k'i ni muso ma ɲɔgɔn faamu nin den ko la bolo kɔfɛ den don Ali ale bɔra don min na Amru bun Urdi fɛ Ala kira ko ale de ka bɔli in na ko silamɛya bɛɛ bɔra kafiriya bɛɛ nɔfɛ wa silamɛya bɛɛ ye se sɔrɔ kafiriya bɛɛ ka o don kandaku kɛnɛ tigɛlen Salmani Farisi ka hakilila nalen k'an ka kulu don an n'u cɛ an ka dingɛ tigɛ an n'u cɛ kafirikɛ kelen min y'a ka so pan ka na dingɛ kɔsago Amru bun Urdi a don cɛ in ma nɔgɔn hali ni den fitinin tun bɛ kasi la waati ni ko ni min man kun ko Amru bɛna a b'a man kun Ali de bɔra ka jɔ o fɛ kira ko nin ye silamɛya bɛɛ bɔtɔ ye kafiriya bɛɛ nɔfɛ wa silamɛya bɛɛ ye se sɔrɔ kafiriya bɛɛ nɔfɛ i n'a fɔ waati dɔ tɛmɛna Mali kɔnɔ yan télé Mali janjo o don silamɛya bɛɛ bɔra histoire tɛ ɲina a tɛ hinɛ o don silamɛya bɛɛ ye se sɔrɔ
a don ni se kuma sɔrɔ san kun t'an sɔrɔ yan wallahi Haidara ye cɛ ye wallahi ni cɛ in ye kira jeli ye Haidara ye Ala ka marchandise ye Ala ka marchandise tɛ gala Haidara ye Ala ka dabɔn kama ye Ala b'a dɔn ni Haidara perdira ale Ala ka bɔ t'a la Haidara ye Ala ka gala ye sibgatallahi yɛlɛma cogo tɛ gala min na Haidara ye Ala ka dabɔn kama ye Ala ka sokɛ don ni sokɛ in wulila a tɛ sira bila a b'a tile n'i y'i jɔ a ɲɛ a b'i disi sɔgɔ wallahi Ala ye Haidara Ala y'i laja wallahi Ala ye Haidara laja Haidara filɛ kima min kɔnɔ k'a ye ko lebuma ye a la a yɛrɛ kɛwale la nin ye Ala ka ɲɛmaba ye a ka cɛsiri kɔnɔ Ala tilala ka Haidara laja k'a sutura ni furumuso ɲuman ye anw ba dalen don Doima na tanti Bafunɛ Traoré Ala ye Haidara laja ni hɔrɔnmuso 4 min sigilen b'a kun ni sanga in na marakamuso faama baɲuma muso ŋaniya ɲumantigi kɔnɔnajɛ in Ummul Masakin anw marakaw niyɔrɔ tanti Jara Tunkara ni Tarawelelakaw bɛ kontan ko Basa Traoré Basanko ye sira wɛrɛ de ye o ye Basa ni Bamadani kungo ye anw marakaw bɛ waso ko tanti Jara ye marakamuso ye Bamadani a b'a ka chemin fɛ anw bi Haidara ko in na an y'o de y'an ɲɛ la dɔw de bɛ waso ko Basa Traoré ayiwa an m'u ta ye sɔsɔ koyi nka tanti Jara ye marakamuso ye ka tila k'an ba fo tanti Fatumata Traoré Fatumatu Zahra Taba an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn Tarawelelaka ɲuman y'a musoman ye an bɛ dugawu k'u ye k'an ba fo tanti Aïchatou Kulibali a barika Haidara ye fo Kulibali da bɛ don diinɛ ko kuma la a barika Haidara ye Kulibali ɲuman y'a musoman ye k'an ba Aïcha fo Kulibali k'an ba fo tanti Halima Dakamayisa yatimɛdenw jigi ta ba Ala ye Haidara laja jamatigi musow k'u d'a ma maa dɔ bɛ kɛ jamatigi ye i t'i muso sɔrɔ k'a furu min bɛ se ka jama mara Ala ye Haidara laja k'a denw koron k'a d'a ma a yɛrɛ ŋaniya kosɔn Seydina Ali an bɛ ale ka kɛnɛ kɔnɔ sabu ni waati in Seydina Ali ye Haidara ye Seydina Ali ka du ye Haidara ka du ye Ala kira ko Seydina Ali ma fakad a ko Seydina Ali faman ahabbahum ko ni maa min ye aw kanu aw minnu filɛ ka kɛnɛ sigi Seydina Ali tɔgɔ la ko ni maa min ye aw kanu fakad ahabbana ko o tigilama ye anw kanu an kira kanu ani Ali wa man abgadahum ko ni maa min ye aw juguya aw min filɛ ka kɛnɛ sigi Ali tɔgɔ la Ala kira de bɛ ka kuma i bɛ nin sɔrɔ kitabu kɔnɔ kitabu min b'a fɔ ko wasoya rasulu li zawjil batul ni maa min y'i sɛmɛ dalilu la ka ban i jɛra i bɛ nin kitabu in ɲini i b'a sɔrɔ yen ko Ala kira ka ladilikan a denmuso cɛ ye a ko Ali ko ni maa min ye nin kɛnɛ sigibaw ni maa min ye aw kɔniya k'aw juguya k'o tigilama ye Ala kira ani Ali de juguya ko wa ni maa min ye aw kanu k'aw bonya k'aw dɛmɛ nin kɛnɛ in sigili la k'a tigilama ye kira de kanu ka kira dɛmɛ ka kira bonya
ne Muhammadu de mangai ka kira kɛ i b'a fɔ denbaya tɛ kira bolo o ye balawu ye dɛ ka alimamiw lajɛ ka wajuli kɛnɛw sigitɔ lajɛ ka événementw lajɛ kira somɔgɔw olu tɛ kofɔ tuma bɛɛ kira ka sahaba karisaya kɛ tan tiɲɛ de koyi nka somɔgɔ tun bɛ a la a t'i n'a fɔ bi ni maa min ko k'i bɛ Hayidara fɛ e mago tɛ Hayidara den na e ye ko kɛ wa e ye nafigi de ye ni maa min k'i bɛ Hayidara de bonya e tɛ Hayidara denw bonya i ye nafigi de ye an b'o fɔ bɛɛ ye dɛ an tulo b'a kumakanniw na ko Sherifu bɛ ka pan n'a fa kama ye ko Sherifu b'a fa hɔrɔnma la awɔ c'est normal ni Sherifu b'a fa hɔrɔnma la ni Sherifu bɛ ka pan n'a fa kama ye nge e yɛrɛ fa bɛ yen i fa yɛrɛ ye waati dɔ balo i fa yɛrɛ ye lamaga dɔw kɛ o an ma i balotɔ ye n'i fa hɔrɔnma ye fɔlɔ dɛ e bɛ ka balo ni Sherifu fa hɔrɔnma ye e bɛ k'i pan ni Sherifu fa kama ye e ko Sherifu kana pan n'a yɛrɛ fa kama ye n ka cɛ i t'i kɔnɔ jɛya dɔɔni Hayidara de bɛ waso bi k'a den ye Sherifu ye dɔnni na jogo la muɲu na sabali la jɔyɔrɔ tali la nka n bɛna nɔfɛ a ko ya Ali ana shafi'un li shi'atika gadan iza kumtum maqam al mahmud fabashirhum bizalika Muhammadul Mustafa ko Ali minnu b'i dɛmɛ minnu bɛ kɛnɛ sigi tɔgɔ la kabini kunu minnu y'i dɛmɛ fo bi ka se diɲɛ wuli ma minnu bɛ k'i dɛmɛ n'u bɛ kɛnɛ sigi tɔgɔ la k'i ka denw ɲɛnamaya ko ne kira de bɛ soronnali don olu ye lahara jɔ don n y'a f'i ɲɛna kitabu in ɲini i b'a sɔrɔ yen ko ne kira de b'u dɛmɛ sini lahara jɔ don ka kɛ soronnali donba ye ya Ali shi'atuka shi'atullahi wa ansaruka ansarullahi wa awliyauka awliyaullahi wa hizbuka hizbullahi ya Ali alakira ko Ali e dɛmɛbaw e ka jamakulu o de ye Ala ka jamakulu ye Ali minnu bɛ e dɛmɛ k'i bonya k'i kofɔ ko olu bɛ ka Ala de dɛmɛ Ali minnu ye e ka place d'i ma k'i nommé i n'a fɔ ne kira y'i nommé cogo min na sabu kira ko tɛ Ghadirukum don a ko ni ne ye maa min ɲɛmɔgɔ ye Ali y'o ɲɛmɔgɔ ye nin fɔra sahaba jamakulu de cɛla Ali a ko Ali e ka jamakulu min filɛ nin ye nin ye Ansarudini comité garantigi bugu Ali kanu de y'u permettre u ka don dɔ fɛnɛ ta k'a sigi ko Ali sinon u ka waati bɛɛ ye Ali ko de ye ka tila ka na hɛrɛ wɛrɛ bange o kɔnɔ tuguni ko Ala sago jama sago Imamu Ali ma kana lillahi dama wa tasala ni min kɛra Ala zati kama a bɛ dume a b'a se yɔrɔ sɔrɔ marakamuso faama b'i tɛgɛ don nin ko in kɔrɔ don min na a y'a kɛ Ala kama diɲɛ kɔnɔ bi kɛnɛ in bɛ sigi Ali Ala kira b'i kanto ko ya Ali sa'ida man walaka wa shakiya man adaka a ko Ali maa kunna jara maa min tora e kɔ ka i ka k'u ka ɲɛmɔgɔ ye ko Ali maa kunna goyara maa jasira maa min ye e Ali juguya a ko ya Ali anta kasimul janna wan nari a ko Ali e de ye alijinɛ ni jahanama tilabaga ye ko cogo di Ali bɛ kɛ jahanama ni alijinɛ tilabaga ye ko bi mahabbatika yu'raful abraru minal fujari Muhammadul Mustafa a ko Ali ni e kanu ye ko maa ɲumanw bɛ dɔn ka bɔ maa juguw la e ma maa ɲumanw sigilen ye wa e ma ba ɲuman denw ye wa e ma fa ɲuman denw ye wa e ma kɔnɔnajɛ denw ye wa
jawara minnu ye ali kanu kabini kunu olu den de y'an ye minnu jɔra sirifuw kɔkɔrɔ kabini kunu olu mɔden de y'an ye minnu ye sirifuw kɛlɛ kabini kunu olu mɔdenw de fana bɛ ka sirifuw kɛlɛ fo ka diɲɛ wuli pɛrɛ nɔrɔlen don misi la a tɛ se a la a tɛ fara ka bɔ a la alisilamɛw a ko wa yumayyizu bayna al-asrari wal akiyari a ko ali e kanuni ko maa jugu ani maa sugantilen maa ɲuman olu bɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni o de ye ma kana Allahu liyazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib a ko ali ala kira a ye nin fɔ ali valeur la ka nin fɔ ali kanubaw valeur la ali yɛrɛ a yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ a ye ladilikan dɔ di a ko inna ashabal a'mali arba'un k'i k'a dɔn ko baara gɛlɛnw ko naani don maabaya dugu ko pour i ka t'i sigi maabaya dugu kɔnɔ k'i bɛ tɛmɛ dugumisɛnnin naani na fɔlɔ n'i sera k'o dugumisɛnnin naani affronter i bɛ n'i sigi maabaya dugu kɔnɔ ali de ye nin fɔ a ko a fɔlɔ al-afu indal gadobi ka yafa dimi kuma nin ma nɔgɔn dɛ ka yafa dimi kuma a ye yafa minɛ a ye yafa mɔgɔw ma Muhammadul Mustafa yafara de minnu y'a gɛn ka bɔ Makan a bɔra su fɛ dugu tila fɛ a bɛna Makan minɛ don min na a ko a ka cɛdenw ma k'an kana don su fɛ ko sinon ko maaw ja bɛ wuli a y'a to dugu jɛra a donna minnu y'a kɛlɛ olu ko u jɔrɔlen a ko aw hakilila ne bɛna mun k'aw la a ko walahi u k'a ma ko Muhamadu an t'i dɔn ni foyi ye fo balima ɲuman den balima ɲuman a ko wa k'a ye ta ne yafalen don aw ma aw hɔrɔnnama nin ye Muhamadu ka yafa ye a ye yafa kira mɔden a Seyidu Sharif Usman Madani Haidara a ye yafa guloki don ka yafa samara don a sen na ka yafa fugulan don a ko hali n'aw mana yafa deli ne yafara bɛɛ ma aw bɛ min na a y'a bɔ a ma n sɛmɛnen bɛ nka Ala la n'a dara ka yafa tɛ ɲakuma sɔrɔ Mali in tɛ yen mais komi Ala yɛrɛ de ye masa dɔ ye maaba ka droit don maaba k'a fɔ ko ne yafara nka Ala yɛrɛ de tɛ sɔn ka yafa maaba tɔɲɔbaa ma kɛla wa hasha k'a yafa cɛw yafa i muso ma muso yafa i cɛ ma balimamaw a ye yafa ɲɔgɔn ma baarakɛɲɔgɔn ma a ye yafa ɲɔgɔn ma yafa ye fɛnba ye dɛ e ni ne an bɛ jigi bɛ Ala ka yafa de kan an yɛrɛ ka yafa ali yafara sabu hali a gosira ni bamuru ye don min na a ko min ye nin kɛ n na o a y'a minɛ wa u ko an y'a minɛ ko a ye ji d'a ma wa a ye dumuni d'a ma wa e ali ka yafa ye a ko aw k'a dɔn n denw ni ne ali kisira ne jeli ye n yɛrɛ ta ye n bɛ n yɛrɛ ka hakɛ sara nka n'i ma kisi n'aw bɛ fɛ k'aw fa ka hakɛ ɲini a ma dɔwɛrɛ kɛ aw fa la bamuru ɲɛ kelen kɔ ali ye mɔdenw fila n bolo yafa a ko a filanan alijudu fil usra ka fonisereya kɛ gɛlɛya waati a ka gɛlɛn waati min na k'a bɔ k'a di ka kɛ fonisire ye kumana min na a t'i yɛrɛ bolo Haidara kɛra fonisire ye kabini waati min na a t'a bolo fo bi maaw ɲɛ b'a la k'a bɛ yen wa a bɛ k'a di de ne t'a dɔn maa min bɛ Haidara ka fonisireya la ne t'a dɔn wallahi ali ko al-ifatu fil kalwa k'i yɛrɛ minɛ ka sira Ala ɲɛ dogo la a ye sira Ala ɲɛ
aw kelenna aw n'a ka téléphone cɛ a ye sira ala ɲɛ kana sɔn vocal min bɛ mɔgɔw ni ba ɲɔgɔn na kana sɔn ka ko vocal publier ba ye image min bɛ maaw ɲugu ɲɔgɔn na kana sɔn ka kɛ o image partager ba ye a ye sira ala ɲɛ ittaqullaha fil kalwa fa inna shahida huwa al kadi a ye sira masa ɲɛ aw kelenna aw k'a dɔn masa min ye témoin ye ale de bɛna kiiri tigɛ ali a ko qawlil haqqi liman yakafuhu nasu ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔw bɛ siran ka tiɲɛ fɔ maa min ye ka tiɲɛ fɔ maa ye mɔgɔw bɛ siran ka tiɲɛ fɔ maa min ye ko nin ne maabaya dugu 4 ye pour i ka don maabaya dugu yɛrɛ kɔnɔ i bɛ tɛmɛ nin jogo 4 de fɛ n'i sera ka nin 4 waleya i b'i sigi maabaya dugu la e ka nin jogo 4 lajɛ ta i ka cɛfin nɔrɔma lajɛ bi de maaw bɛ kuma ko an b'a bara ci bi kɔni ni guwakulu sumana wulu bɛ don k'i da wajulikɛyɔrɔ guwakulu sumana o de kama alimamiw ye bere cun minibaru sanfɛ ka kilinɛsi kɛ k'u yɛrɛ jɔsi i b'a fɔ u bɛna mɔgɔ dɔ minɛ k'a ɲimi bi kɔni amado imam ali ka kɛnɛ sigili o denbajala bɛ an ka musokɔrɔba bolo an ba madame haidara haja jara tunkara ale ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ madame maiga mariam tembeli ale fana ye a ka nisɔndiya yira madame jara tunkara tɔgɔ la nisɔndiya b'an bolo ka se tan jara yɛrɛ ma fɔlɔ nin kɛnɛ ye jara y'a sigi b'a sigi tuma bɛɛ a ye baara min k'a la a bɛ baara min k'a la bɛɛ ɲɛ b'o la bɛɛ ɲɛ b'a la tan jara bɛ baara min k'a ye nin fɛngɛ in na wajibi don an ka nisɔndiya n'a ye an k'an ka nisɔndiya n'a ye a bɛ baara min kɛ an bɔra tile 2 na ka min kɛ e m'a ye tan jara de y'a bɛɛ financé maa si ka dɔrɔmɛ 1 t'a la a bɛ miliyɔn caman de don nin ko in na k'a fɛngɛ n'a ye an bɛ nisɔndiya ni jara yɛrɛ fɔlɔ kuma ale de y'a jira na fana na ale kun tɛ mɔgɔ a valoriser filɛ cogo min na a kun tɛ valoriser ten karamɔgɔ y'a fɔ a musow fana wulila k'a dɛmɛ ale bɛ t'u ka kuma karamɔgɔ y'a fɔ a y'a fɔ musow wulila k'a dɛmɛ an y'a dɔn n'olu de ye mais tanjara ye baara kɛ dɛ an b'a fɔ k'a barika da ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ka lafiya d'a ma ya rabbi ka sirifila du bɛ fɔ a tɔgɔ la ka sirifila du bɛ a tɔgɔ la baara ninnu kuncɛra nin cogo in na an bɛ alahu taala deli wajulu kɛnɛ min sigilen filɛ musaka minnu donna la a sababu ɲuman ye an fa an'an karamɔgɔ min a sigida sherif osman madan haidara ale n'a ka denbaya an bɛ alahu taala deli ala ka hɛrɛ kɛ ani u bɛɛ lajɛlen maa o maa nɔ yera nin baara ninnu na an bɛ alahu taala deli ala k'a fara i ka mizan kan k'i ka mizan girinya ala kosɛbɛ san caman an ka jɛ ka nin baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe